Foli ni wale ɲuman dɔw bɛ ka lase aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu bɛ ni mayina kɛmɛ ka ɲamada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se ka sɔrɔ aw fɛ Cherif la TV bamanankan kunnafoni na min bɛna walawalali kɛ aw ye Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan b'a fɔ an kɔni a kuma selen bakuruba kunnafoniw filɛ. Kɛnɛ dɔ dayɛlɛla an ka jamana kɔnɔ u k'a ma ko Salon de la formation professionnelle et de l'emploi au Mali SAFEP 2017 baarada ani baaradege o ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ maaw fɛ cogo min hakilina in sigira sen kan nin ye a tako 4nan de ye. Baarabolodalen min wele ko GDFOR 2 olu kɛmɛ ka baara dɔw jujɔ ka lajɛ ka tile damadɔ hakili jagabɔ kɛnɛ sigi sen kan min bɛ se ka to GDFOR ka baarabolodalen waleyali la gwɛlɛyaw minnu b'u sɔrɔ gwɛlɛyaw bɛ se ka wuli cogo min ni fɛsɛfɛsɛliw ye atelier dɔ senfɛ ni o ye ɲɔgɔnkunbɛ ye o fɛnɛ sigira sen kan ni k'a kunjɛ bamanankan kunnafoni na kumabaw ye ninnu de ye minnu ni sɔnni u bɛ walawala aw ye aw dangana. Lajɛ dɔ dayɛlɛla an ka jamana kɔnɔ wali kelen kɛnɛ dɔ u ko a ma ko Salon de la formation professionnelle et de l'emploi au Mali SAFEP 2017 a dabakun de ye min bɛ se ka to baara ani baaradege o bɛ se ka nɔgɔya jamanadenw bolo an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ nin y'a tako 4nan kɛnɛ de ye ka daminɛ avril kalo tile 13 ka taa se a tile 15 ma a bɛ ka kɛ yɔrɔ min na o ye an ka ɲɔgɔnkunbɛ yɔrɔ min ni a dabɔ bɛ farikolo ɲɛnajɛ ma Palais des Sports Amdalaye ACI 2000 la dakun ye fɛn min ye o ye ka fɛɛrɛ sigi sen kan min ye baara bololabaara ka se k'a di maa fanba ma o tɛmɛnen kɔfɛ wulikajɔw ka se ka kɛ min bɛ se ka to bɛɛ lajɛlen bɛ se ka dɔ sɔrɔ ka kɛ baara la min bɛ se ka to an ka jamana sɔrɔ siraw olu bi yiriwa u ko a ma ko offre d'apprentissage des métiers de formation professionnelle et d'emploi accès équitable pour une orientation de tous pour une contribution à la croissance économique et au développement durable du Mali an ka maa minnu ni olu kun bɛ a kɛnɛ kan o ye Usmane Zogore n'a ka jatala Mohamed Sidibe. Ni kɛnɛ mun dayɛlɛnnen filɛ n'a bɛ baara ani baara degeli kɛnɛ ko fɔ n'o ye Salon de l'emploi et de la formation professionnelle ye a bɛna kɛ sababu ye ka siraw bɔ cakɛda ɲɛmaw n'o ye entrepreneurs ye ani baaraɲininaw ni ɲɔgɔn cɛ demandeurs d'emploi n'o bɛna kuncɛ cakɛdaw entreprises olu ka lakodɔnni ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ kɛnɛ a taara ka don ba la san 2013 waatiw agence de communication natu.com fɛ. Salon accompagner tɛ dɔwɛrɛ ye ka demandeurs d'emploi baaraɲininaw ani minnu bɛ baara di mɔgɔw ma k'olu don ɲɔgɔn na ka écoles ni école de formation ni écoledenw bila ɲɔgɔn na min b'a to n'u bɔra dɔrɔn u bɛ se ka baara sɔrɔ cogoya min na a kɛ kun y'o de ye ka yelen bɔ baaraɲininaw ni baarakɛlaw cɛ. Bon an sigilen don ka jaabi min ma kɔnɔ o ye employeurs n'a bɛ fɔ ko bureau de recrutement ani minnu bɛ baara apprentissage ka mɔgɔw dege baara la olu ka don ɲɔgɔn na an ka taux de réduction de chômage fana ka se ka kɛ an sigilen don k'a ɲininka k'a fɔ ko o ye an ka résultat attendu dɔ. An y'a essayer ka nin salon in kɛ nin y'an siɲɛ 4nan de ye Salon de la santé de l'emploi de la formation professionnelle bɛ kɛ agence Natu communication fɛ salon in kun tɛ dɔwɛrɛ ye denmisɛnninw minnu bɛ yen n'u tilala kalan na u ma baara sɔrɔ hali minnu ye baara sɔrɔ ka se ka daw yɛlɛ u ye u bɛ se ka don da sɔrɔ cogo min na ka baara dege ɲɛɲini ka baara dege kalan Natu communication ka hami ye Mali den cɛman na musomanw an yɛrɛ denw b'a la koyi walitaw yɛrɛ b'a la walita yɛrɛ tɛ yen a bɛɛ ye an denw ye donc an bɛ Ala deli nin salon ye min n'an y'a kɛ ɲinɛ an kun kɔnɔ gannen bɛ mais Ala y'an dɛmɛ a la Ala y'an dɛmɛ an sera k'a kɛ an bɛ Ala deli san wɛrɛ ta min na an bɛ Ala deli fana Ala k'o fana nɔgɔya an ye. Kɛnɛ b'a don kɛnɛ mun bɛ dɔnni faleli kɛnɛ ko fɔ cakɛdaw ani denmisɛnninamaw ni ɲɔgɔn cɛ ɲinan san 2017 o bɛ kɛ a tako 4nan ye n'o ye a 4e édition ye ka sigi dakun min kan o de ye ka se ka siraw bɛɛ lajɛlen nɔgɔya denmisɛnw ka dɔnta ka kawuriya mun bɛ tali kɛ baarako ta fan fɛ a kɛnɛ defaya dilen don jamana minisiri ma mun ka baaraw bɛ ɲɛsin jamana kɔnɔ baarako ani baarakalanko koɲɛw ɲɛnabɔli ma cakɛda camanw fɛnɛ bɛ yen minnu yera a kɛnɛ kɔnɔ minnu ka baaraw bɛ ɲɛsin ka se ka denmisɛnw ka baarako nɔgɔya jamana kɔnɔ. N y'a lase nin kɛnɛ in kan parce que a bɛ tali kɛ fɛn fila la fɛn fɔlɔ o ye offre de formation éducation offre de formation emploi c'est-à-dire baaradege kalan ani baara yɛrɛ sɔrɔli bon
Donc je crois que l'initiative tara natu comme mɔgɔ fɛ an kun kan ka ye nin kɛnɛ in kan pour que ka se k'a fɔ denmisɛnninw ye ko anw fana bɛ yan nɔ olu kama olu ka bila la walasa k'u bilasira kalan kɔfɛ baara de bɛ yen. Maintenant o baara in na u kan ka dɛmɛ cogo di o ye d'abord k'u sinsin u ka dɔnta la o kɔrɔ ye min ye renforcer l'employabilité des jeunes u ka se ka ɲɛ sɔrɔ baara ɲinini na. Donc o bɛ tɛmɛli kɛ jumɛn fɛ an ye stage de formation professionnelle boloda o stage de formation professionnelle an bɛ jeunes ta k'u bila service public la donc u bɛ san kelen jate kɛ yen nɔ donc u b'u dege administration publique yɛrɛ fɛnw kɛcogo la baara kɛcogo la baara taabolo la u bɛ faamuyali sɔrɔ la walasa u ka expérience professionnelle dɔ sɔrɔ administration publique ta fanfɛla la. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin kɛnɛ in sigiko 4nan n'o ye a 4e édition ye ka ɲɛsin baara ani baarakala ma a kun cɛra ni rubantigɛ ye ani cakɛdaw y'u ka cidenw bila ka n'u ka dɔnniya minnu yira kɛnɛ kɔnɔ olu yɔrɔw jirali ye dunanbaw la. Baara bolodalen min waleli bɛ ka ɲɛɲini kati cercle la u ko a ma ko programme GDFOR 2 olu maaw fɛn o fɛn de bɛ yen ni o ɲɛsinnen don a waleli ma u jɛra ka ɲɔgɔn kunbɛn dɔ kɛ tile 3 kɔnɔ u kama ko atelier walasa GDFOR a baara bolodalen waleli kati cercle la gwɛlɛyaw minnu bɛ sɔrɔ u fɛ ani siraw minnu bɛ se ka kɛ nɔgɔya siraw ye walasa baara in ka se ka wale ka jɛ ka hakili jagabɔ u kan. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ maa minnu ye GDFOR baara bolodalen walebaw ye u jɛra ka sigi u bilara jɛkulu mankan sigiyɔrɔma 3 u k'u ma ko groupe de travail u bɛ se ka hakili jagabɔ kɛ a k'u kunkan cogo min na walasa GDFOR 2 kati cercle la a waleli a bɛ nɔgɔya Kafunɛ Bacili n'a ka jatala Sama Tarawele kun bɛ Shirifila TV tɔgɔ la. GDFOR ka nin tile 3 baara in lajɛrɛ senfɛ hakili jagabɔw kɛra ka ɲɛsin gɛlɛya camanw ma ni ka labanna ka fɛɛrɛ da jira o gɛlɛyaw la walasa o kow bɛ se ka nɔgɔya i n'a fɔ komi ta mɛnɛ nin kungo kɔnɔna la jiko gɛlɛyaw kalanbaliyaw ani baarakɛminɛnw suɲɛni a hakili jagabɔ kɛbagaw u tilala kulu 3 ye u hakilinaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ nin gɛlɛya ninnu de kan tile 3 lajɛrɛ in kɔnɔna na programme GDFOR ni o ye baara bolodalen ye min sigira sen kan walasa ka kungo kɔnɔna lakana ka bɔ jiritigɛ jugu ani ja tɔɔrɔ ma ani jiridenw bayɛlɛmani ka kɛ magoɲafɛn camanw ye ɲɛfɔli caman o kɛra u ka baarakɛtaw kun kan. On m'a fait programme ko programme GDFOR. Alors GDFOR ye programme ye min waribɔbaga ye Suède jamana ye ani Mali olu ka bolodonbolo senfɛla la GDFOR bɔra o kɔnɔna na. Alors a daminɛna deuxième phase nin daminɛna 2015 la a duré 4 ans. Ɲɔgɔn ye boloda ani an baarakɛɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ notamment eaux et forêts yɛrɛ ani maire an ka maire caman falenna caman bɔra o place la o bɛɛ b'a la dɔw bɔra conseil communal yɛrɛ la bɛ kɛ ni eaux et forêts baarakɛlaw de ye olu fana caman fana falenna mɔgɔ kuraw nana minnu tɛ baara ninnu ɲɛ min kɔnɔ i t'a ɲɛdɔn donc an ko pour que baara in ka ɲa f'an ka ɲɔgɔn ye ka kuma ɲɔgɔn ye an ka activité a bɛ baara minnu kɛ ka ɲɛfɔ degun minnu b'a la ani ɲɔgɔn cɛ an k'olu fɔ ɲɔgɔn ɲɛna solution min fana b'o degun na an y'o fɔ ɲɔgɔn ɲɛna an bɛ an ka kungodaw dɛmɛ k'u la tɔpɔtɔ ani mairelakaw donc o baaraw kɔnɔna na an bɛ nakɔ baaraw kɛ vergerw b'an bolo di baaraw bɛ yen nɔ sɛ maraw b'an bolo an bɛ kɔlɔ bayɛlɛma ka kɛ tulongana ye donc an bɛ fɛn caman kɛ olu baara kɔnɔna na bayɛlɛmaliw la nin baara ninnu fana bɛɛ la problème minnu b'a la an jɛra k'olu fana fɔ ɲɔgɔn donc degun minnu b'a la an y'o fɔ ɲɔgɔn ɲɛna jumɛn jɔyɔrɔ ye mun ye degun ninnu wulili la je pense que mɔgɔw ye fɛn caman faamuya baara ninnu kɔnɔna na. GDFOR 2 a ka nin baara bolodalen a laɲini gɛlɛman dɔ ye ka se ka kungo kɔnɔna lakana ni togodala mɔgɔw dɛmɛ ɲɔgɔnyali ye u ka se ka baarada wɛrɛw sɔrɔ u yɛrɛ ye min tɛ jiritigɛ ye min sɔrɔ bɛ bonya u ma kosɛbɛ baara bolodalen min bɛ nin programme min bolo ni o ye GDFOR ye k'a ɲɛsin togodala mɔgɔw ma o dɔw bɛ tali kɛ nakɔ baaraw jiridenw bama yɛlɛmali o n'a ɲɔgɔnnaw. projet baarakɛla GDFOR olu ka baara bolodalen kun don baara mun don ka ɲɔgɔn kumaya parce que a projet bɛ yen de bɛ kɔrɔlen bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ kungo ko bi jatigɛ ko don parce que jɛnatigɛ yɛrɛ fɛnw bɛ ka yɛlɛma a b'a ye tilew bɛ bɔ kosɛbɛ sɔmiyaw tɛ don a don kuma na a bɛ ban ka sɔrɔ a ban kuma ma se o bɛɛ y'an ka kungo kɔnɔnaw bɛ ka tiɲɛ donc projet nana pour que ka kungo kɔnɔnaw lakana jiritigɛ ka dɔgɔya kungo kɔnɔnaw ka surun maires de la communes de la o communes de ka mara la coordinatrice n'a ka mɔgɔw nana ka na o ɲɛfɔ maires ye pour ka se k'a faamuya programme olu de ta don maires de ta don parce que jamana hamina de don ala y'a k'an y'a kun cɛ bi an y'a kun cɛ hɛrɛ la an nisɔndiyalen don k'a ye k'a fɔ a kuma kɔni cayara mais mɔgɔw ye ɲɔgɔn faamuya o y'a nisɔndiya ye. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ programme GDFOR baara bolodalen de don min sigira jamana maa ɲɛmaw fɛ
walasa janga se ka to kungo kɔnɔna na ani ka se ka togodala mɔgɔw yɛrɛ dɛmɛ ɲɔgɔnya u ka se ka don murubakala la ni ka jiritigɛ dabila jiritigɛ min ni o bɛ kɛ sababu ye ni ka na ni kungo kɔnɔ ja ani waati yɛlɛma kɔlɔlɔ wulili ye. Forum de la presse kunnafonidilaw ka bisimila kɛnɛ don min hakilina sigira senga kunnafonidilaw tɔgɔla so maison de la presse fɛ ka bɛn ni araba avril kalo n k'a fɔ alamisa avril kalo tile 13 ye. Forum de la presse ye maa ɲɛma min bisimila o ye kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna jɛkulu min sigilen don senga ka ɲɛsin malidenw segini mɔ ɲɔgɔn ma ni ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye. Aya uko amako commission vérité justice et réconciliation o ma ɲɛma ni o ye Ousmane Umaru Sidibe ye ale de bisimila la kunnafonidilaw fɛ forum de la presse kɛnɛ kan an ka maa minnu kun bɛ Sherifla TV jabarani tɔgɔ la Amadu Kamara n'a ka jatala Seydou Ɲare. Barodala kɛnɛ min sigira kunnafonidilaw ka soba kɔnɔ n'a la ɲinina Mali kunnafonidilaw fɛ n'o de ye sanga ani wagati ka Mali ɲɛmɔgɔw wele u kana ɲɛfɔli kɛ u ka baarakɛtaw kan walasa maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ka bɔ a kalama u ka nin zene sigili u tun kɛlen bɛ ka wele bila maa min ma o ye Ousmane Umaru Sidibe ye n'ale ye kuluba min sigilen bɛ an ka jamana kɔnɔ walasa bɛn sariya ani hakɛw dafali o waleyali ma an ka jamana kɔnɔ n'o ye commission vérité justice et réconciliation Bakurubala CVGR. Maison de la presse min la sigi ka a to mani kuma an ka se ka mɔgɔw wele minnu bi ko dɔ dɔn yɔrɔ dɔ la u ka na ka ɲɛfɔ an ɲɛna u ka baara ye mun ye u b'a la ka mun de kɛ an bɛ se ka mun de lase mɔgɔw ma ka tuguni a jateminɛ kunnafonidilaw ka baara ye ka kunnafoni ɲini k'a di mɔgɔw ma walasa i ka se k'o kɛ f'i yɛrɛ ka kɛ fɛn dɔ kalama o de la an ye commission vérité justice et réconciliation ni o ye baarada ye minnu ka baara ye ko ka tiɲɛ ɲini ka sariya ɲini ani ka bɛn ɲini ka kɛ mɔgɔw kan an ye o ɲɛmɔgɔ wele ka na a k'a fɔ an ɲɛna a ka baara ye mun ye u ye mun de kɛ yala tiɲɛ ni ka tiɲɛ ɲini nin a bɛna kɛ dɔ ka ɲɛkumu de kan wa yala bɛn ɲini nin a bɛna kɛ dɔ ka ɲɛkumu de kan wa olu ye mun kɛ u bɛna mun kɛ a nana a y'o de ɲɛfɔ an ɲɛna u ye fɛn o fɛn kɛ ka se bi ma ani u bɛna min kɛ walasa kojugu minnu kɛra Mali kɔnɔ a tɛ dɔrɔn kɔrɔn fɛ mais Mali bɛɛ kɔnɔ jɔn de tɔɲɔna bin kɛra jɔn de kan jɔnni ɲana ale ka hakɛ ma d'a ma olu bɛɛ ka se ka dɔn ani u ni min ka kan u ni hakɛ min ka kan u bɛ se ka sɔrɔ cogo jumɛn na. Ka kaɲɛ ni a ka kulu in ka baaraw bolo datogo ye ani nafa min bɛ a ka baaraw la jamana ka ɲɛta ni basigi hokumu kɔnɔ Ousmane Umaru Sidibe a kɔni ye walawalalu caman kɛ a ka jɛkulu ka baaraw bolodalenw na ani jɔyɔrɔ min b'u la Mali kɔnɔ bɛn ani sigikafɔ o sabatili ma. N ka kuma labɛn ko Maliyɛn u k'u jija Mali b'olu de bolo Mali tɛ maa si bolo an b'a fɔ a bɛ nin bolo nin y'a tiɲɛ bɛɛ ka wuli maa kelen ka wuli i ye muso ye o i ye cɛ ye o i ye denmisɛn o i ye mɔgɔkɔrɔba maa kelen ka wuli i ka i hakili ɲɛ i k'i ka kumaw ɲɛ i k'i ka walew ɲɛ i k'i ka ŋaniya ɲɛ a bɛ dilan cogo min parce que sini denmisɛnw bɛ na dɛ anw minnu jɔlen bɛ an y'a ta kunu mɔgɔw de bolo an k'an jija an ka baara kɛ an bɛna di sini mɔgɔw de n'an ko Mali abada de don ala de y'a dilan ten an bɛ dugawu kɛ ala ka Mali kɔrɔta. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko u ka ni ladala sigili n'a bɛ kɛ sanga ani wagati kunnafonidilaw ani Mali maa ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ a ka wulikajɔ n'a ka laɲini ti dɔwɛrɛ ye walasa ka malidenw u kala kunnafoni sanga ani wagati jamana ɲɛmɔgɔw ka baarakɛtaw kan ani baara bolodalenw na. Tile kelen dugawu don ani ala kosuma o sigira senga an ka ɲɔngumɛyɔrɔ la min ɲɛsinnen don farikolo ɲɛnajɛ ma Palais des Sports Amdalayi a jujɔra maa min fɛ o ye Ashek Aruna Sangare ye ka bɛn ni dimanche don avril kalo tile 9 ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ babu fanba kɛra fɛn min kan o ye ka ala yɛrɛ deli min bɛ se ka don bɛn ni basigi o bɛ se ka don Mali jamana kɔnɔ cogo min wa kɛnɛ in kan maa welelen kɛrɛnkɛrɛnnen min kun bɛ yen o ye Ashek
Ibrahima Niassi Mode ni o ye Cheikh Tidiane Ali Cissé ye ni ale de fana ye Kaola ka Cheikh Ibrahima Niassi ka misiri alimami ye ale kun bɛ kɛnɛ in ka ma ɲɛma caman kun bɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna a Cheikh Haruna Sangare a y'a ka nisɔndiyaw jira o tɛmɛnen kɔfɛ Segu Wasablo kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Mali Wasablo kɔnɔ wasaden min bɛ yen ni o ye Abdul Jilal Aidara ye ale fana kun bɛ kɛnɛ kan an ka jɛ ka ɲamada Fuseni Keita ani Usman Nkaninka sɔrɔlenw fɛ. Karido Afrikalo tile kɔnɔntɔn san 2017 o kɛra donba ye an ka jamana in kɔnɔ ka da kan duwawu kalanba sigira sen kan a kɛra Palais des Sports la AC 2000 la an fɛ yan Bamako. An karamɔgɔ Cheikh Ahmad Tidiane Ali Cissé ka bɔ Senegal jamana kan ni ale Cheikh Ibrahima Niassi Mode ani Kaola misiriba alimami. Ale welela Cheikh Haruna Sangare fɛ walasa kana a ka duwawu fara an ka jamana in karamɔgɔw ka duwawu kan. Bisimilali kumaw fɔra commune 4 maire fɛ ani an ka Bamako dugulenw fo ka taa se an ka ɲamakala tɔn mɔgɔw ma. Cheikh Ahmad Tidiane Cissé a ye jigisigi kumaw caman fɔ kɛnɛ in kɔnɔna la ka tila ka duwawuba kɛ an ka jamanadenw ani jamana ɲɛmɔgɔw ye. Basigibaliya ni ɲɔgɔn faamuyabaliya min bɛ an ka jamana kɔnɔ ala bɛ se ka kɛ sababu ye ka o wuli cogoya min na. Baara ninnu kuncɛlen Honorable Abdul Jalil Haidara ni ale ye député ka bɔ Segu ale y'a ka nisɔndiya jira an na. Alhamdulillah rabbil alamin an bɛ ala tanu an bɛ ala fo an bɛ ala barikada an bɛ ala waleɲuman dɔn dunanba min n'an y'a sɔrɔ bi n'o ye Cheikh Tidiane Cissé Cheikh Ibrahima Niassi Mode don nana kana dugawu kɛ jamana ye gɛlɛya minnu bɛ jamana kɔnɔ ala ka se ka gɛlɛya wuli a se d'an bɛ a mɔkɛ se d'an nɔ na n'o ye Cheikh Ibrahima Niassi i n'a fɔ n y'a fɔ n ka kumaw na cogoya min na o yanni ka kaba fɛnba fofo nɔ na i ka kanba fɛnba yɛrɛ la fɛnba o de ye Cheikh Ibrahima yɛrɛ ye parce que ale y'a ka ɲɛnɛmaya bɛɛ kɛ ka se ka jɔn dajuru sama ka taa ala ma ka se ka jɔn wele ka taa ala ma ka baara bɛɛ kun ye dawa de ye n'o ye dawatul jafala al-umum bil-fala wa tatbiq as-sunnah al-gharra o de kun y'a ka baara ye ni an y'o mɔden bi ko an nana k'a bɛn'o kɛ an b'a fɔ n k'a y'a seda a mɔkɛ seda nɔ na an bɛ dugawu kɛ n'ala sɔnna dugawu minnu kɛra bi ala ka se ka kɛ hɛrɛ ɲɛnama ala ka jamana in kolosuma ala ka jamana in bɔ bolo la ala ka jamana in kisi ala ka jamana in tanga jugu minnu bɛ yen n'u bɛ ka jamana in juguya ala ka se k'u ka juguya t'u kɔnɔ jamana ka se ka bɔ nɔgɔ la. Cheikh Haruna Sangare ale min yɛrɛ kɛra sababu ye ka karamɔgɔkɛ in wele ka nin donba in sigi sen kan sababu min y'a bila nin ko in na ani a ye nisɔndiya min sɔrɔ kɛnɛ in kɔnɔna la ale fana ye ɲɛfɔli kɛ an ye. Alhamdulillah rabbil alamin an ye ci bila an ka nin shehuba ma ka da kan nin shehu ye shehuba de Cheikh Ibrahima Niassi Mode de don Cheikh Ibrahima Niassi ka zawiya ba min bɛ Madina ba bi Kaolack ale de y'o alimami ye wa Cheikh Ibrahima ka zawiya bi yɔrɔ o yɔrɔ diɲɛlatigɛ kɔnɔ bi na a kalifa bi ale de bolo donc o kalifa ba in o diinɛ ɲɛmɔgɔ ba in ni o donna an ka jamana in kɔnɔ bi o ye hɛrɛ de an ka jamana ma donc an ye wele bilala ka na a ka duwawu kɛ bɛn ka se ka sabati an ka jamana kɔnɔ Mali ni maliyɛndenw ka se ka hɛrɛ sɔrɔ jamana kɔnɔ o kɔrɔ ti ko Mali diinɛ ɲɛmɔgɔw ma duwawu kɛ jamana ye depuis nin ko in daminɛna fo ka na se bi ma a diinɛ ɲɛmɔgɔ tɛ yen min ma duwawu kɛ jamana ye a alimami tɛ yen min ma duwawu kɛ jamana ye maliyɛnden yɛrɛ tɛ yen min ma duwawu kɛ jamana ye mais ne hakili la o duwawu yɛrɛ de y'a kɛ jamana in jɔlen don a sen kan hali sisan nka an ye wele bila ma pour que a ka na ale fana k'a ka duwawu fara Mali diinɛ ɲɛmɔgɔw ka duwawu la walasa Mali ka se ka a yɛrɛ sɔrɔ donc alhamdulillah depuis a nana a ka kumakan ye min ye dɔrɔn ala ka hɛrɛ sabati Mali kɔnɔ ala ka bɛn sabati Mali kɔnɔ a y'a ye bi alhamdulillah kɛnɛ na silamɛw bɔra Mali diinɛ ɲɛmɔgɔw bɔra alhamdulillah an bɛɛ farala ɲɔgɔn kan o kumana ka duwawu kɛ jamana bi yɔrɔ min na bi a ka kan maliyɛndenw an ka hinɛ ɲɔgɔn na a ka kan maliyɛndenw an ka yafa ɲɔgɔn ma a ka kan maliyɛndenw an ka ɲɔgɔn minɛ walasa jamana se ka bɛn ni sabati sɔrɔ an ka jamana in kɔnɔ taayɔrɔ t'an bolo ni Mali tɛ sigiyɔrɔ t'an bolo ni Mali tɛ wasoyɔrɔ t'an bolo ni Mali tɛ wala o Mali kelen min b'an bolo an ka duwawu kɛ ala ka bɛn sabati a kɔnɔ an bɛ Alahu taala deli duwawu minnu kɛra ala k'a jaabi an bɛɛ lajɛlen k'a jaabi jamana in ye. O de b'an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw lasɔrɔli ma Senegal jamana kɔnɔ arabadon min ye gɛrɛgɛrɛ dɔ ye o ye Senegalikaw sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya tasuma o de wulila yɔrɔ la yɔrɔ min ni badokɛlaw kun ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye silamɛw ka bɛn ni avril kalo tile 12 araba ye
kunnafoniw ye a jira k'a fɔ maa mugan ɲɔgɔn na o de to mi sɔn ka kɛ tasuma ka kasara in na a y'a san o san silamɛw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a yɔrɔ in na u ko a yɔrɔ ma ko Daka de Medine Gonasi. An bɛ aladɔniya k'a fɔ jamana ɲɛmayaso ye wuli ka jɔ kɛ ni ka se kɛnɛ ka tuma min na ni a mɛnna k'a fɔ tasuma in a ye kasara kɛ. Kunnafoniw y'a yira fana k'a fɔ ɲɔgɔnkunbɛ in fana a bɛ kɛ yɔrɔ min na a yɔrɔ ni soyanfanw ka jan barisabu ka d'a kan a bɛ kɛ kɔfɛ de. A y'a ko bibi in fana na n'i ye waati yɛrɛ cogoya lajɛ i b'a ye k'a fɔ funteni barika ka bon o kumana ni tasuma ma ɲɛ k'a bɛ mana a funteni o bɛ bonya fɔ ka laban ka taa yɛlɛma ka kɛ ko wɛrɛ ye. Bibi in na jamana ɲɛma Macky Sall a ye dugawu don kɛ ka ɲɛsin mɔgɔw ma minnu ni olu nitura ka labana ka dugawu don kɛ min bɛ se ka to nɔgɔya bɛ kɛ mɔgɔw ye minnu ni olu fɛnɛ joginnen don. Macky Sall ale ye o lase silamɛw ma Senegal jamana kɔnɔ. Congo Brazzaville jamana kɔnɔ sanfɛ kalanso min bɛ yen olu maaw kɛn bɛ ka jira k'a fɔ u bɛna tile saba ta ka o kɛ baarabila ye baarabila siya min don u ko a ma ko université morte ka lajɛ ka université yɛrɛ fari fa muɲugumaɲaka kana kɛ fanji fɛ u ko sanfɛ kalanso in ma ko Mariana Ngwabi a maa minnu ni olu ye a baarakɛlaw ye u y'a jira k'a fɔ u tɔɔrɔ bɛ bi u b'a fɛ jamana ɲɛmɔgɔw ka yɛlɛma dɔw kɛ ka ɲɛsin u ma min bɛ se k'a to u ka cogoyaw bɛ se ka yɛlɛma wariko ta fa fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna a ya min ye a babusentigi ye Fidel Mukamba ale y'a jira k'a fɔ bibi na gwɛlɛyaw minnu bɛ u ka o ye u ka jamana yɛrɛ kɔnɔ forobacako ta fa fɛ u ka sarako o ka jateminɛ forobacakɛlaw olu saratɔ fɛ o tɛmɛnen kɔfɛ min ye ayiwa baara dɔw ye olu b'o kɛ ka bɔ waati yɛrɛ kɔnɔ u ka ma ko heure supplémentaire waati dafara nka hali bi u bɛ to ka baara wɛrɛ kɛ o tumana ko o tɔrɔmɔɲɔ min kan ka di u ma a ko o sen tɛ ka sɔrɔ u fɛ kabini san 2016 ta o balannen bɛ o tumana u b'a fɛ jamana ɲɛmɔgɔ ka fɛɛrɛ kɛ k'o bila u ka bolo kan u ka laɲini dɔ fana ye fɛn min ye université Mariana Ngwabi sanfɛ kalanso in nafolomugu min bɛ bila a ka bolo kan ni a bɛ baara kɛ n'o ye u k'a ma ko budget de fonctionnement o fɛnɛ kuma bɛɛ walasa o ka se ka u lasɔrɔ o kɔni tɛ taa wuli ka jɔ ni taa ni ka segin banbali de kɔ aya olu ni jamana ɲɛmaayaso ni ɲɔgɔn cɛ k'u b'a fɛ o bɛɛ lajɛlen de ka ban o kɔni y'a jira k'a fɔ tile saba kɔni université in fari bɛ fa u k'a ma ko journée université morte Congo Brazzaville jamana kɔnɔ. Maraku maa ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ u sera ka tɛgɛ kɛ maa damadɔw la 7 ɲɔgɔn na u ka wulikajɔ senfɛ minnu ni sigasigana ɲɛsin bɛ u ma k'a fɔ maaw de don minnu ni banbanjiw bɛ jɛla kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna État islamique banbanji jɛkulu a y'a ko bibi na min ye a maa ninnu ye ko u sera ka tɛgɛ kɛ u la maa 7 ka bɛn ni avril kalo tile 12 ye araba tɛmɛnen an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ min ye maa 1200 ɲɔgɔn na ye Maroc jamanadenw na siga kɛlen don k'a fɔ olu de taa bɛ fara Daesh ka Daesh de État islamique ye arabukanama la a y'a ko bibi na Maroc maa ɲɛmaw de kɛmɛ ka wuli ka jɔ kɛ maa 1200 minnu dara fara État islamique ka diɲɛ ɲɛfɛ u kana segin ka don jamana kɔnɔ o tɛmɛnen kɔfɛ minnu fana b'a fɛ ka jamanaden dɔw kunɛ tiɲɛ k'u don Daesh dafɛ État islamique ka lajɛ k'olu fana babali u ka lakanajɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min wele ko force spéciale du bureau central d'investigation judiciaire BCJ olu de ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka maa 7 ninnu ka tɛgɛ kɛ u la wa kuma bɛɛ Maroc jamana ɲɛmaayaso b'a jira k'a fɔ u sera ka a jɛkulu dɔ ka dayɛlɛ ka sababu kɛ u sɔmi kunbɛn u la u y'u bɛlɛn fɔ ka tɛgɛ da u ka bibi na Maroc jamanaden minnu bɛ yen ni maa 1200 ɲɔgɔn na don ko olu ni État islamique banbanji jɛkulu tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo u caman bɛ ka baara in kɛ Syrie yanfan ni Irak yanfan de fɛ wa Maroc kɔni t'a fɛ cogo si la u ka don Maroc jamana kɔnɔ. Mauritanienkaw ka jamana ɲɛma Ould Abdelaziz taama min kan ka kɛ ka ɲɛsin Faransi jamana ma a sera ka latigɛ ka bɛn ni araba avril kalo tile 12 ye Ould Abdelaziz a n'a jamana ɲɛmaɲɔ Faransi jamana kɔnɔ François Hollande u jɛra ka sigi dɔ kɛ ka se ka hakilina dɔw di ɲɔgɔn ma kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna bamanjiya wale kunga farafina cɛncɛn kana jamanaw na kunnafoniw ye a jira k'a fɔ jamana ɲɛmayaso la Faransi ni o ye Élysée ye François Hollande ani Ould Abdelaziz u jɛra ka kumafɛn caman kan kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna gwɛlɛya yɛrɛ min kun bɛ Faransi jamana ni Mauritanie jamana ni ɲɔgɔn cɛ don dɛmɛnenw na barisabu ka d'a kan u tugurugulen kun don ɲɔgɔn kɔrɔ dɔɔni ka sabu kɛ don min na ni Faransi b'a lajɛ ka don Mali kɔnɔ k'a bɛna Mali dɛmɛ bamanjiya wale kɛlɛli la a ye wele bila jamanaw minnu ma k'olu bɛ se k'a bolomagɛn ni surasiw ye ni u banna Mauritanie jamana
bɛɛ o la ni ale yɛrɛ kelen ma kɛ jamana ban de kɔni ye o kɛra sababu ye ka Faransi jamana ɲugun Moritani jamana na dɔɔni kɛrɛnkɛrɛnnen na Ould Abdelaziz o tɛmɛnen kɔfɛ Faransi jamana furadama bɛ ka Moritani jamana ɲɛma jalaki k'a fɔ min ye hadabadenya hakɛw ye k'olu sabati n tɛ Moritani jamana kɔnɔ ka sababu kɛ hali bi jɔnyajuru o de bɛ Moritani jamana kɔnɔ hali n'o y'a sɔrɔla k'a fɔ sariya y'a jira k'a fɔ a man kan a ka kɛ bilen maa filaw kɔni jɛra ka ɲɔgɔn dan Faransikɛw y'a jira k'a fɔ fɛn min kɔni bɛ yen ni o jara olu ye Moritani jamana ɲɛma ka wuli ka jɔw la o ye k'a fɔ Yahaya Jammeh ka fanga bila Gambie jamana kɔnɔ k'a jɔyɔrɔ bonyana o la min bɛ se ka to yɛlɛma bɛ se ka don jamana kɔnɔ ka na ni maa kura ye maa min ni o ye sebaya ta kalataw la nka nin ko in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen sera ka nu don ni minisiri dɔ de ka bɔ ɲɛ ye Moritani jamana kɔnɔ Faransi tɔgɔ la Jean-Marc Ayrault ale ye taama min kɛ ka ɲɛsin Moritani jamana ma avril kalo tile 6 o de kɛra sababu ye ni ka Moritani jamana ɲɛma kɛ ka Faransi lasɔrɔ kunnafoniw y'a jira k'a fɔ François Hollande Faransi jamana ɲɛma tiɲɛ don a ka taali tɔ kɔni ye panko kelen ni ɲɛwa ye barisabu ka d'a kan a ka waati sera da la waati ni kan bɔ bilen a yɛrɛ ka fɔ la o kumana a b'a fɛ de n'a ma ɲɛ k'a bɛ taa ka lajɛ min ye farafinna cɛcɛ kana jamanaw ka lakanani ko ka se ka siraw ti farafinna cɛcɛ kana jamana ninnu ma ɲɛmaw ye u yɛrɛ bɛ se ka sira min minɛ ka se k'u ka farafinna cɛcɛ kana jamanaw lakana ko nin ye o fɛɛrɛw de ye wa Moritani jamana ɲɛma Ould Abdelaziz ka Faransi ta k'a bɛ don o de kadara kɔnɔ. O de fana bɛ dansigi bamanankan kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma kunnafoni di so ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni kuma in ye ka wale ɲumandɔnbɔli kɛ ka ɲɛsin aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu kɛ kun bɛ ka ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se ka sɔrɔ aw fɛ Seri Fila TV bamanankan kunnafoni na laseli wɛrɛ aw ni Kafunɛ Bacili de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan'o cɛ a k'an bɛɛ diɲɛ waati wɛrɛ n'Ala sɔnna ma.